lajɛbaw nin ye aw ka sufɛ foli ye don kibaru kɔnɔna bi février kalo tile 20 san 2020 an ka bi kunnafoni sɔrɔlenw bɛna tali kɛ jɛkulu min b'an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko Fondation Forum de Bamako o maaw ye u ka lajɛ belebele ta ko 20 kɛ bi sɔgɔmada in na CICB la o tɛmɛnen kɔ jɛkulu min sigilen don kɔngɔ kɛlɛli la diɲɛ kɔnɔ o bolofara min bɛ Mali kɔnɔ olu ye u ka san yɛlɛma lajɛ kɛ bi février kalo tile 20 an ka dunanjigi soba la n'an b'a wele ko hôtel de l'amitié bagangɛn ni mɔni ministre tun b'a ɲɛmɔgɔya la nin bɛna kɛ an ka bi kunnafoni ye ka fara dɔwɛrɛw kan an bɛna mun lase aw ma a y'aw bisimila. 9TV jabarani filɛbagaw a y'aw danse kokura i n'a fɔ kunnafoni daɲɛ kumabaw la an y'a fɔ a ye cogoya min na jɛkulu min b'an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko Fondation Forum de Bamako o maaw ye u ka lajɛ belebele ta ko 20 baaraw dayɛlɛn sɔgɔmada in na an ka ɲɔgɔnye soba la n'an b'a fɔ a ma ko CICB nin ta ko 20 in bilala hakili jagabɔ min kɔnɔ o de ye Farafina kuntilenna bɛna kɛ di jani san 2040 cɛ ni ɲɔgɔnyeba ɲɛmɔgɔya tun bɛ jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keita bolo ministriw ka fara mɔgɔba caman kan olu tun b'a kɛnɛ kɔnɔna na baara ninnu bɛɛ bɛna kɛ tile 3 de kɔnɔna na Idrissa Badimi Mariam Sakɔ ale ni Umar Traoré olu tun b'a kɛnɛ kɔnɔ Bamako ɲɔgɔn kunbɛnba n'o ye Forum de Bamako ye a baara daminɛ kɛnɛ ɲɛnɛmayara bi sɔgɔmada in na CICB la ni maaba caman nali ye kɛnɛ kan an ka jamana maabaw fo ka taa se diɲɛ jamana wɛrɛ maabaw ma kɛnɛ in sigi kun ye walasa hakilina falen bɛ se ka kɛ cogoya min na farafina kuntilenna bɛ se ka yɛlɛma jani furancɛ san 2040 cɛ cogoya min na o de hukumu kɔnɔna na kɛnɛ in sigibagaw bilasiralibagaw ka baara la n'o ye Boubacar S Traoré ye ale bɛ ɲɛfɔli kɛ nin ye kɛnɛ ba de ye nin ye hɛrɛ kɛnɛ de ye mɔgɔ min bɛ yan sa a ka ca ni mɔgɔ 500 ye u bɔra jamana bɛɛ la Afiriki jamanabaw Europe jamanabaw ani Ameriki jamanabaw u nana pour que an ka hakiliw fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ Mali Afiriki jamanaw yani san 2040 la anw bɛ kɛ dugu suguya jumɛnw ye baara suguya jumɛn bɛ se ka créer denmisɛnninw ye hɛrɛ bɛ se ka don an ka duguw la cogo di bɛn ani karama ani croissance économique bɛ se ka don an ka jamana na cogo min na anw ka laɲini ye fɛn min ye bɛn ni karama Afiriki jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ min ma ko intégration économique Afiriki n'i y'a lajɛ mɔgɔw b'a fɔ k'an ye dugu fantanw ye mais hɛrɛ m'an ka jamanaw kɔnɔ Ala dɔrɔn de b'a dɔn min b'an jɛ fɛn dama dɔw de b'an jɛ an bɛɛ kan k'an yɛrɛ ka ressources de fara ɲɔgɔn kan k'o denmisɛnninw dilan ka mɔgɔw former non pas k'u ka kɛ fonctionnaire de mais bɛɛ ka si k'i yɛrɛ kɔrɔ o bɛ yen o a bɛ fɔ ma secteur privé ani a tilala ka wele bila denmisɛnw ma k'u ka baara ko barisa ko baara de bɛ maa ŋunanfa mɔgɔ si t'i ka avenir dilan n'i yɛrɛ tɛ e yɛrɛ de kan ka fɔ ne bɛ nin situation na bi mais sini n b'a fɛ ka kɛ nin ye i y'a faamuya fɛ seli t'a to o bɛ k'i ye mais baarafin de b'a to i bɛ ka kalan et puis au sanfɛla la an ka jamana valeur ye min ye k'i parents ka duwawu ɲini ka lajɛ comment i bɛ se ka barika sɔrɔ cogo min na nin bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'i kɛ mɔgɔ ye a kɛra ni i formera Mali la il faut que denmisɛnninw k'o de faamuya quoi an ka taa école la maîtres ni denmisɛnninw an k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma pour que mɔgɔw bɛ se ka former parce que ni forela Mali la a kana jɔ an ka école na dɛ i mana taa diɲɛ fan o fan i bɛ se ka taa ɲɛ i bɛ se ka kalan et ni kalanna i bɛ se ka fɛn bɛɛ sɔrɔ et puis mɔgɔw bɛ jɔ baara dɔw la u kana jɔ la baara bɛɛ nafa ka ɲi baara fitinin tɛ yen n'i bɛ baara fɛn fɛn la i bɛ baara kɛ de pour que diɲɛ bɛɛ k'e tɔgɔ fɔ ko vraiment nin cɛ in a ka baara la a bɛ se. o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen jɛkulu in ɲɛmaa n'ale ye Abdula Kulubali ye ale ko farafina tɛ fantan jamana ye ko baarabaliya ko farafina b'o kɔlɔlɔ de kɔnɔ. farafina tɛ fantan yɔrɔ ye an ka kɛwalew de bɛ na ni fantanya ye donc an bɛna an sigi k'a fɔ ɲɔgɔn ye tiɲɛ kan pourquoi an bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ an dun sigilen bɛ sanu kan an bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ n'an y'a lajɛ n'an m'an janto a yɛrɛ la sini ji tɛ kɛ yan an b'a ye an ka fleuve Niger ba joliba a bɛ ka ja anw ka fɛn dɔnbaliya b'an bila o de bɛ an ka o gun ninnu bɔ yen anw bɛ taa titre foncier da quoi donc o bɛna kɛ mɔgɔw sigiyɔrɔ ye
n'i y'o kɛ yɔrɔ ji tɛna kɛ tugun ni a b'i komi jeli sira bɛ i fari la ne ye jeli sira boucher jeli tɛ s'i fari yɔrɔ min na o bɛ sa dɛ donc ni an ma wuli joona k'an janto an ka baji in na don dɔ bɛna kɛ an sigilen bɛ dumuni t'an bolo parce que pour que i ka sɛnɛ kɛ fɔ ji ka kɛ min ji t'an bolo pour que i ka ji min fɔ ji ka kɛ donc an bɛna réfléchir o bɛɛ la mais mun bɛna nin fɛn in bɛɛ nɔgɔya fɔ denmisɛnninw minnu b'an fɛ yan an ka baara ɲini ka d'u ma mais baara tɛ se ka ɲini k'i to kɔlɔsita dɔrɔn i f'i ka baara kɛ f'i ka hakili minɛ ka lajɛ mun bɛ baara sɔrɔ mɔgɔ min b'a to baara bɛ sɔrɔ joona ni ko bɛ nɔgɔya musow b'a la parce que musow de b'u janto den na olu de tɛ den lamɔ donc an bɛna o bɛɛ de fɔ nin na mais ni ko i ka nin bɛɛ kɛ fo k'a sɔrɔ lafiya bɛ kɛlɛ tɛ dɛ mais dɔw nalen bɛ k'u b'an dɛmɛ k'an bɔ kɛlɛ la mɔgɔw ka ca mais ko tɛ ka nɔgɔya donc an bɛna olu ɲininka aw nana yan dɔrɔn tɛ dɛ aw bɛ Centrafrique aw bɛ Congo RDC aw bɛ nin yɔrɔ bɛɛ la mais kɛlɛ bɛ hali bi nafa jumɛn b'aw la donc an bɛna fɔ ɲɔgɔn ɲɛna tiɲɛ na olu ka patron ninnu bɛɛ bɛna sigi an bɛna a fɔ ɲɔgɔn na an bɛ se ka mun kɛ maintenant nafa ka k'aw la pour que mankan ka dɔgɔya mais an bɛna miiri fɛnɛ pourquoi Mali ye silamɛ dugu ye et pourquoi maliyɛnw de dɔw bɛ sɔrɔ ka wuli k'u bɛ taa ɲɔgɔn faga parce que ɲɔgɔn faga in tɛ silamɛya mun bɛna n'o ye mun ye kɔnɔnafili bila denmisɛnninw la fo ka nin an bɛna nin bɛɛ kuma de fɔ. an ka jamana ɲɛmaa n'o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye kɛnɛ in ma fɔ ale kɔ ale da sera farafinna gɛlɛyaw ma an tun bɛ cogoya min kunun fo ka taa se an bɛ cogoya min bi an ka kan ka mun de kɛ walasa an bɛ se ka sama ka bɔ dibi la ni k'an bila kɛnɛ kan. baaraw kuncɛra ni jɔnjɔn dili ye farafinna kunnawoloba maa damadɔ ma ni maliden b'o la n'o ye professeur Jula Bagayogo ye. o tɛmɛnen kɔ jɛkulu min sigilen don kɔngɔ kɛlɛli la diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ wele ko FAO o bolofara min bɛ Mali kɔnɔ o maaw ye u ka san yɛlɛma lajɛ kɛ bi février kalo tile 20 an ka dunanjiginsoba la n'a bɛ wele ko hôtel de l'amitié ministre mun sigilen don bagangɛn ani mɔni koɲɛw kunna ale de tun bɛ a ɲɛmɔgɔya la a dabɔkun ye ka kuma u ka san tɛmɛnen baaraw kan ani ka san kura taw boloda ani togoya min na FAO Mali ka kɛwalew n'a ka jaabiw bɛ bonya ni ka sana yɛlɛn. Aminata Daɲɔn ale ni Bakari Kone olu y'an samamu na an ka ɲɛmada o fɛ. FAO jɛkulu bɛ diɲɛ jamana o jamana kɔnɔ u bɛ fara ɲɔgɔn kan san 2 o san 2 ka jɛrɛba dɔ sigi sen kan u ka nin tile 2 jɛrɛ in ye o ɲɛbila ye. FAO ye jɛkulu ye min nana an ka jamana kɔnɔ san 1979 o novembre kalo tile 12 la. U ka baara ɲɛsilen don dunkafa sabatili ma ka kɔngɔ kɛlɛ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ. U ka ɲɛmaa tun bɛ ni sigi in kɛnɛ kan. Mission de la FAO est de contribuer à l'éradication d'un monde, à l'édification d'un monde libéré de la faim et de la malnutrition. FAO mɔgɔw ka baara ɲɛsinnen don ka kɔngɔ kɛlɛ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ ani ka balokojuguya kɛlɛ ka bɔ bi maaw ani ka siniɲɛ sigi. Balo kɛcogoya ɲuman o ye fɛnba ye adamaden ka ɲɛnɛmaya la kɛrɛnkɛrɛnnenya la se tɛ minnu ye. O de kosɔn FAO ye I ɲɛsin fɛn 5 ma walasa ka jamana dɛmɛ I n'a fɔ ka kɔngɔ kɛlɛ ka sɛnɛ ni mɔniw nafa bonya ka fɛɛrɛw bila sen kan min dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye ani walasa ka kasaraw kunbɛn. FAO sɛnsɛra ka se Mali la san 1979 a bɛ Mali marabolo bɛɛ lajɛlen na. FAO bɛ ka Mali jamana dɛmɛ nin y'a san 40 ye u ka baarakɛtaw la. Walasa an ka baara ka se ka ɲan bolo an y'a laɲini ka yɛlɛma don dɔw la I n'a fɔ hakilina falen ani ɲɔgɔn cɛ ani an dɛmɛbagaw ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɔgɔn bilasira. An b'a ɲini bɛɛ fɛ k'u sen don an ka baara la walasa ka kɔngɔ si latunu Mali la. Ni jɛrɛ in sigitunba dɔ kun ye ka hakilina falen kɛ u ka san 2 tɛmɛlen baarakɛlenw ni a gɛlɛyaw kan. U ka lajɛli n'a bɛ f'o ma ko retraite ɲɔgɔn kunbɛnba dɔ de programmelen don kalo kura Zimbabwe donc o ɲɔgɔn kunbɛn a bɛ kɛ san 7 o san 2 o kɔnɔna na yan'o ka kɛ FAO ka représentation bɛ jamana o jamana min kɔnɔ bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan san 2 in kɔnɔna na an sera ka baara jumɛn de kɛ san 2 in kɔnɔna na an ye gɛlɛya jumɛnw de sɔrɔ an ye gɛlɛya minnu sɔrɔ an ye solution jumɛn ɲini o la walima an bɛ se ka solution jumɛn proposer yan'an ka taa ɲɔgɔn lajɛba in
donc kɔnɔna de la faw ka représentant min bɛ yan nɔ a y'a ɲini k'a fɔ an fana kan ka retraite ta ka na hakilinataw falen falen k'an ka gɛlɛyaw yira ɲɔgɔn na gɛlɛya dɔrɔn tɛ an ye baara min fana kɛ an ye résultat ɲuman minnu fana sɔrɔ olu fana fara ɲɔgɔn kan sɛnɛ kɔnɔ élevage kɔnɔ bagan mara ani jɛgɛmɔn kɔnɔ k'o résultats bɛɛ fara ɲɔgɔn kan donc kalo kura n'an taara ɲɔgɔn lajɛ ba in na an bɛ taa an b'an ka sɔrɔ an b'o yira gɛlɛya minnu kɛra sɔrɔla an b'o fɔ anw yɛrɛ fɛ min bɛ se ka kɛ solution ye an b'o fana f'u ɲɛna o fana b'u hakilinata fɔlɔ kan donc san 2 nata an bɛ baara kɛ ni hukumu kɔnɔna ye an bɛ faw ka kɛnɛ kan c'est vrai mais faw ko mɔgɔ kelen tɛ se an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma donc a ye partenaires techniques financiers a y'u bɛɛ wele Nations Unies olu b'an accompagner sur le terrain a ye bɛɛ wele bɛɛ ka na fara ɲɔgɔn kan ONU b'o la ambassade de Belgique b'o la parce que formation na olu fana b'an dɛmɛ kosɛbɛ donc a y'a fɔ an bɛɛ ka na an ka fara ɲɔgɔn kan dɔ bɛ se dɔ la dɔ tɛ se o la donc n'an farala ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ laɲini min na jamanadenw ye o bɛ sabati. Bagan mara ni jɛgɛ mɔli minisiriso ni FAO jɛra ka baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ minnu ye san sɔrɔ. An ni FAO mɔgɔw ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ baara caman kɛ san 2 in kɔnɔna na an ye formation kɛ an b'a fɔ min ma ko insémination o ye misiw si bayɛlɛmali ka nɔnɔ caman bɔ ka sogo caman sɔrɔ an y'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u y'an accompagner o la o kɔnɔna fana na tuguni an bɛ formation minnu kɛ an ka service technique kunna an b'a fɔ min ma banaw ka kɛnɛya taasira o y'an dɛmɛ o fana kɔnɔna na san o san mois de juin kɔnɔna na tile kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ o ma ko lutte contre la rage fatɔ bana kɛlɛli san o san u b'an accompagner o fana baara la u bɛ an accompagner ni vaccin ye u b'an accompagner ni fɛn caman ye an b'a fɔ min ma communication minɛnw u b'an accompagner ni o ye an bɛ journée femme rurale organisée san o san u b'an dɛmɛ an bɛ journée de vaccination organisée o fana ye baganw ka kɛnɛya ye u b'an accompagner o bɛɛ la an kɔni élevage pêche vraiment u b'an accompagner an ka activité bɛɛ la. FAO ka laɲini kumaba dɔ ye ka kɔngɔ ni fantanya kɛlɛ ani denmisɛnnin minnu ma san 5 sɔrɔ fɔlɔ ka olu ka dala dumuni kɛcogo ɲuman sabati sani san 2030 cɛ. Sisan kɔni an bɛ bɔ Bamakɔ kɔnɔ an b'an kunda Kolokani kan Kati kɔfɛ. San 5 tɛmɛnen kɔnɔ Kolokani mara garisigɛla baarakɛminɛn caman na u ka taaɲɛ sira kan. Honorable Ousmane Kuyate sababu de kɛra nin baarakɛminɛn ninnu sɔrɔli ye. Fadima Siribe n'a ka jatala taara Ousmane Kuyate kumaɲɔgɔnya fa sigiyɔrɔ la o min bɛnnen don nɛgɛla ma. Ka wolo Kolokani ka mɔ Kolokani gɛlɛya min bɛ dugu kɔnɔ mɔgɔ t'a fɔ an ɲɛna an yɛrɛ b'a dɔn. An bɛ min fɔ ka fara o kan o de ye k'a fɔ gɛlɛya minnu tun bɛ yen n'an y'olu remarqué a b'an o kun y'an ka ambition ye n'an y'a fanga sɔrɔ ka n'a ɲɛfɔ wasabulon kɔnɔ en même temps ka se gouvernement ministre kelen ma minnu bɛ se k'an dɛmɛ baara in na an y'a hakili to olu la an y'a baara kɛ n'o ye hokumu kɔnɔna ye fɔlɔ kun ye mun ye o kun ye yeleko ye Kolokani ni Bamakɔ cɛ heure 2 boli mais anw kun bɛ dibi la courant kun tɛ Kolokani courant min tun bɛ yen o kun ye Amadère de u b'a mɛnɛ 18h 22h y'a mɛnɛ ba ye a bɛ faga wala fɔra ko cercle kuturu ka fɔ ko courant ko togoya ye an ko bɔ nin tɛ ko ye n'an y'a jɔyɔrɔ sɔrɔ n'Ala sɔnna ma courant mɔgɔ min ɲɛsinnen bɛ courant ko ma an bɛ s'a ma a k'an dɛmɛ Kolokani ka courant sɔrɔ an y'o fana baara kɛ ministre Fankali Keyita n b'a fɔ ka waleɲumandɔn nin yɔrɔ kɛnɛ kan ka d'a kan ale kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min ni ne fɔlɔ sera ale de ma en tant que ministre an ɲɔgɔn sɔrɔ a don Baramu Jalo fɛ yen b'a fɔ ko député an ka commission ɲɛmɔgɔ tun don a don an bɛ suntigɛ la sani dumuni ka d'an ma n gɛrɛ la n y'an ka Kolokani kuranko f'a ye a ko jɔn bɛ Keyita ni Kuyatew cɛ a se ye mun ye a b'a kɛ pour que courant ka taa Kolokani a kɛra o cogo la fana parce que Malick Al-Husseini ya baara lancé o y'a sɔrɔ Kolokani bɛ programme mun kan yɛlɛmani ko programme kelen kan yɛlɛmani programme ani Kolokani programme kelen grâce à Fankali donc an bɛ se ka fɔ ko alhamdulilayi EDM nana Kolokani an ka cɛsiri kɔnɔna na député e yɛrɛ musaka t'i kun ka taa baara kɛ faso la mais i bɛ démarche de kɛ minnu kan ka baara kɛ olu ka k'i fɛ yen donc ministre min ɲɛsinnen bɛ courant ko ma an donn'o kan su ani tile pour que courant ka se Kolokani Fankali kɔfɛ Malick Al-Husseini ya baara lancé
bara lancement do fana ani malgré aussi kuma na ya nyina fe Kolokani ji na nana sogoma ni mois de mars avril sera ji be tan fe donc ya nyina fe akana ne sonje fana Kolokani o do fana la ru dama ko sonje ba fara edem kan o fana barakera bibina Kolokani edem be sonje be beba kalama fo stra ko fana ani kabob mo wata Kolokani ka ta fo jini asra ko tiena ko sobe donc ministre mo barama antaro fe chien chama pour que ka se ka baranke anya ka fo abaka suma ta ka se ka damene ensuite on a baran kurmu karike élection présidentielle nyakoro 2018 la baraw damena doron après ya barajo ango boni ko commune ni ko mo ndege nandi donc antana se kan ko blata ministre a question waralu adressé la assemblée kono erkele nyoko ana kumana pour que aka fafa mo mu famu sera barako la ngama do na ma sera bara ni sama sera betike ne ko ta to do ne mais ala barkala samia senia baramake population ore bora ka sera tike akara ko commune mali be bora kalama fo atara woro fana sera tike na ke commune sergi woro la mun na ni gouvernement re kono gani bibi na bara damna bara sera fo jeni re bi donc ba yere ka fo ko chesri kama jamana don hami nyefoli kama joro faro fana na amisa ka min fo ka faro ko labana bi we commissaire police be ba kalama ka fo ko domina a ministre wol gouvernement mo wol assemblée kono mi lakana ko sécurité ko anya ministre yininga aya force de la Kolokani anya fo ka wole manda ola parce que mo jugu nu yara masala commune na donc akara sababu ka force de Kolokani ensuite ango don me ko ngabe commissariat de police soro akoma nyina 2020 kono Kolokani commissariat abe daele o fana commandant fana ya papier di ka dugolo papier glanga ba mi ma to commissariat na bara be damne dugolo fle donc en bolo o e ko commune abe lakana sabati abe agiliti sabati en sigida la ji kun tan fe ji kun de akun dogon ji fanga bona courant o fana chuni clé bi Kolokani donc nous be action yi an munu entamé pendant les 5 ans pour que en population ka se ka bénéficier en démarche konana kunafuni na siraw la ni akile flaye wajulu kala min be wele ko Banjugu Doumbia ale ni fama we ɲɔgɔn na kɛwale dɔw sababu la NFTV maaw ye jamana kɔnɔdenw akilina ɲini sabula ŋunuŋunu kan cayalen no a ko la an ka ɲɛmada u ka sɔrɔlenw fɛ kele fila sɛbɛn ko di an yɛrɛ b'o lasa lase yɔrɔ la n b'a bila ka taa di Amadu Kufa ma i komi o sɛbɛn dɔnnen don ça c'est bien très bien mais kele bila ka taa di Yadi ma k'a f'u ye ko an b'u kɔ an bɛ fɔ quoi ni wajulukɛla Banjugu Doumbia n'ale minɛna ni k'a datugu a sababu ye k'a ye kuma sifaya caman fɔ kuma minnu tun cɛ ka jugu malidenw ye faamuyali jumɛn da nin kɛwale ninnu kan yaasa ka hakilinaw sɔrɔ an ye faba munumunu Banjugu kɔni minɛkun ayiwa ni ko n hakilina kɔni fɔ n bɛ hakilina fɔ la sa sabula Banjugu ninnu fɛnɛ a minɛna kun min na n'u ko apologie au terrorisme k'a ye kumakan fɔ minnu bɛ se ka bamaciya wale dɛmɛ cogo min na bon a bɛ se ka ko wɛrɛ bɛ ko in kɔrɔ parce que a Banjugu fɛnɛ a minɛna kun min na u ka fɔta la o y'a sɔrɔ ko wɛrɛ bɛ Banjugu yɛrɛ ta la fɔlɔ n'o ye wayɔrɔ ciko kuma ye n'i taara baga mɔgɔ kɔni sigilen ma ko min b'a kɔnɔ mɔgɔ kumunen a b'o fɔ sa kɛ Banjugu y'a hakilina fɔ o ka fɔ ko Banjugu minɛna kun min kɔnɔ na ne bolo kun wɛrɛw bɛ yen a bɛ se ka minɛ mun tɛ nin ye a bɛ se ka minɛ k'a laɲininka mais min ka sɛbɛn ka taa bila ka sɔrɔ ne kɔni m'a kun y'a la sabula degun de b'a kan mɔgɔ degun ni sɛbɛn b'a ka mun fɔ a b'o fɔ minnu ye Banjugu minɛ bi Banjugu yɛrɛ olu dɔ ye sabula an ye Banjugu ye nɔfɛ kunun kana Banjugu ye bi fanga yɛrɛ bi n'o ye Banjugu minɛ bi an bɛ se k'a fɔ fanga min don mɔgɔ min b'u sankɔrɔta ka parfum kasa duman fiyɛ u la ka kuma dumanw fɔ u ɲɛkɔrɔ ni k'u ɲɛda sama o de ka d'u ye Banjugu ye kuma caman fɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ne bolo jamana hamina ko gɛlɛya wɛrɛ bɛ yen mun tɛ nin ko ninnu ye fɔlɔ an ka ɲɛsin olu de ma i ye n faamu wa donc Banjugu minɛkun ne bolo a bɛ se ka kɛ cogo wɛrɛ la mun kɔni tɛ fo ka taa se kaso datuguliw ma ne kɔni m'a kun yala sabula kun dɔ fɛ kun na a ye kumakan fɔ mun tɛ nin ye a ma minɛ o la nka bi taa fɔra a minɛna o la ne ma se k'o yɔrɔ de faamu. se k'a faamu k'a fɔ ko manifin dɔ bɛ u labɛn fanga yɛrɛ fɛ k'u bila dɔw la k'u ɲini mais n'u nana ɲɛsin ma don min na u b'u bɔ yen u bɛ ɲinɛ yɔrɔ dɔ de kɔ ko n'i y'i ka wulujugu fɔni k'a bila ciga fosi t'a la don dɔ la kabila maa wɛrɛ la don dɔ la a na ɲɛsin yɛrɛ ma n'a ma sɔrɔ k'a kɛ a bɛ nin yɛrɛ kɛ Banjugu ta kelen bɛ o de bi u kun y'a fɔni k'a bila dɔw la kunun wa bi a bilaliw yɛrɛ la donc o conséquence b'u yɛrɛ bolo u ye min labɛn u ye sɛnɛ min kɛ kunun u filɛ nin ko o de reporté bi. N ye min mɛn vraiment c'est très grave ni Banjugu taara fo k'a fɔ bombe bɛ dilan cogo min na ça ne ye école karamɔgɔ de ye ni denmisɛnnin ye min mɛn a b'o se sur le plan didactique pédagogique a
ye min kɛ min ma ye ensuite prêcheurs wajurukɛlaw ye mɔgɔw de ye minnu bɛ société sɔn hakili la ka société sensibiliser ka société former ka éduquer dans le bon sens alors n'a fɔra an ka kuma fa fɛ an ka kuma Yada Agali fɛ c'est pour apaiser la situation ka Mali situation nɔgɔya mais ni ale taara commentaire dɔw k'u kan ka essayer ka a fɔ u bɛ ka djihadi min mene ka fɔ djihadi in ka ɲi alors que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ confusion de concept fila ye ni ɲɔgɔn cɛ djihadisme se confond terrorisme maintenant n'i y'o jateminɛ a ye min kɛ a man ɲi mais sariyatigiw de b'a a ɲa n'a juguya dɔn ka tɛmɛ anw kan donc n'a bilara sariya ka bolo kan je crois que o b'an bɛɛ édifier en tout cas un comportement de ce genre a kan ka décourager quoi a kan ka décourager ni i tɛ min dɔn ka n'i fili ba kan. Bazugu ye mun kɛ il a commis une faute de trop donc faamaw y'a mɛn ko ɲara quoi an ma jamana dɔ kɔnɔ sariya bɛ jamana min kɔnɔ a se ka kɛ bɛɛ k'i da sago fɔ et puis ale ye mun de fɔ ko Amadu Kunfa ni Yada Agali k'olu bɛ baara min na k'o ka ɲi parce que olu sɛbɛ dɔnnen donc ni faamaw sɛbɛ dɔnnen tɛ général minnu ni politiciens minnu bɛ baara la Mali kɔnɔ n'olu bɛ ka lajɛ ka sariya bɛɛ sariya ka bato donc k'olu sɛbɛ dɔnnen tɛ donc ko jadisiw de sɛbɛ dɔnnen c'est à dire jadisiw ale b'u ka promotion de kɛ a fɔ n'o ko apologie du tourisme ale b'o de kɛ donc cela veut dire ni a y'o fɔ k'u sɛbɛ dɔnnen don k'ale pɛrɛnnen don fana n'u nana ka fara o kan n'o o ko sɛbɛ o kuma sɛgɛsɛgɛra an ka enquêteurs fɛ ko dɔ b'o duguma parce que état i b'a fɔ cogo jumɛn ko Amadu Kunfa ni Yada k'olu sɛbɛ dɔnnen don n'u nana k'i bɛ fara ni fɛn tɛ yen i b'a fɔ kun na cela veut dire ka a sɛgɛsɛgɛ hali bi ko dɔ b'a n'u cɛ n'o o bɔra yen u kana bila dɛ u fɔ nin siman kelen ka kɛ diɲɛ bɛɛ ka nin ye de wajulukɛla minnu kan ka exemple di diɲɛ kɔnɔ n'a fɔ k'olu ka kɛ manamanakan fɔ ye a bɛ ko inciter à la haine a bɛ ko inciter à la violence n'o ma pini an bɛ jamana jumɛn de kɔnɔ. Dɔw y'a jira k'a fɔ ko maa man kan ka i da don Banjugu Dunbiya ni faamaw cɛ. Dɔw fana y'a jira ko a kan ka ɲangi ko sabula k'a ye kuma minnu fɔ k'a bɛ se ka na ni fɔɲɔgɔnkɔya wɛrɛw ye k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi k'an ka jamana mago tɛ olu la. Ala ka faamuyaliko ɲuman di an bɛɛ ma ka bɛn ni kelenya sinsin jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa gɛlɛyaw bɛ ban cogoya min na. N y'a fɔ yan o fɔlɔ ta la n ko n'u ye ko min y'an ci Ala ka kungo wiliw ta la n'u m'u ɲina yan kɔ ka b'o kɛra a ye jamana lafiyalen ye. Halisa Banjugu Dunbiya ka ko la Haut Conseil islamique maaw kɔni ye kunnafoni di kɛ kunu o min senfɛ u ye yafadeliw kɛ jamana ɲɛmaaw fɛ ni min bɔra a ko la an na o da aw tulo kan. 9TV lajɛbaw aw garisigɛ donna min na 9TV jabarani so baarakɛlaw bɛɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna na o de tun ye nin ye an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Ala ka su hɛrɛ.